Gauvé, ni police directeur général et régional ale ni aka cɛdo me wuli ka jɔ la tapa uri demba jalo ni y'a mɛn ko commissaire kɔni fala baarakɛyɔrɔ ɲɛma ni yɛrɛ bɛ wuli k'i jɔ k'a yira k'i b'i sɛbɛ la i ka baarakɛlaw tɛ se ka sigi tapa ale tɛ directeur kɔni ye min bɛ to bureau kɔnɔ directeur ta ale sabula kuma o kuma a bɛ kɛnɛ kan k'a ye polisiso min bɛ n'u ka arrondissement filanan polisiso ye fala ye ale ye wuli ka jɔ de kɛ sabula maa dɔ de nana f'u ɲɛna ko misi dɔw sonyɛna k'u ɲɛ bɛ 19 la Kayi masuruna na o fɔlen min ye tapa ale y'u wuli joona k'u k'u senfa sabula yɔrɔ in tun bɛ kilomɛtiri 15 ani Kayi dugukɔnɔna cɛ u taara sɔrɔ misi 36 mun sonyɛna Silimunukaw fɛ yen olu tun bɛ yen min ye directeur ye n'o ye contrôleur général de police tapa Uri Demba Jalo ye a ko nin wuli ka jɔ in kɛra sabula maa dɔ de nana ka na ɲɛfɔli kɛ u ye ko ale ka misi sonyɛna koyi misi minnu sonyɛna ale bolo 36 don a bɛɛ lajɛlen sonyɛna juillet kalo tile 22 ka taa bila tile 23 la kibaruya in sɔrɔlen sa min ye commissariat maaw ye a n'a sɔgɔbɛlikɛlaw n'a ɲininikɛlaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ka taa sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la misi ninnu kɔni dɛndɛn a yira k'a fɔ sa ko n ci la n'o o ye dugu ye min bɛ Kayi mara la ale ni Kayi ni Sajula ni ɲɔgɔn cɛ u ye wuli ka jɔ kɛ tapa y'a yira fana k'a fɔ ko misi ninnu na 17 o segira tigiw ma ka ban min ye sɛbɛn bɛ ka kɛ sa tɔ 12 k'olu sigi sen kan yaasa k'a dɔn k'a fɔ karisa de ta ye misi ye yanni a ka di a tigiw ma polisilakaw ko k'u fo nin wulikajɔ la ani dugudenw ka kibaruya ɲuman dili la basigi ni lafiya nali la Kayi a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sɛbɛn fasirila maa min fɛ o ye soldats de première classe Sidi Mariko ye DIRPA ale bɛ baara k'a kɔnɔna na n'an bɔra an bɛna Bamakɔ Kalabankɔrɔkaw fɛ yen Kalabankɔrɔ commissaire ale ye Yɔrɔ Jakite ka da an ka o ye commissaire de police Modidi Jara ye min ye ninnu ye sa u ye wuli ka jɔ kɛ juillet kalo tile 22 ka taa sa tile 23 ma o su kɔnɔna na sa siganama dɔ kofɔra u ye bugunatigɛ o ye BK ye sa 24 marafa cɛjugu bɛ a bolo a kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ n'a ye n'o ye bamanan marafa dilanlen ye a n'a marafakisɛ den 4 wuli ka jɔ senfɛ sa tɛgɛ taara da kamalen kan min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲamakɔrɔ kuranin kɔnɔna na u donnen a ka so sa k'a ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen matarafa o y'a sɔrɔ sa tasɛri kelen b'a bolo ale ni sɛki tusugu dɔ o fana bɛ a bolo saki belebeleba dɔ kɔnɔna na maa kofɔlen tɛgɛ dalen a ka sa sɛgɛsɛgɛliw y'a yira sa k'a fɔ a bilara kiiri tigilamaw ka bolo kan wulikajɔ ni cɛsiri o sababu ɲuman o ye polisi directeur ba ye n'o ye contrôleur général de police Yusu Kɔnɛ ye ka taa se ministre Dawudu ale ka dɛmɛ ma Kalabankɔrɔ polisiw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn sɛbɛn fasila maa min fɛ o Compole Berté polisi direction ba kɔnɔna na Falaye Bamakɔ polisi bɛɛ kan ka fo Mali polisi bɛɛ kan ka fo n'i sera polisiso la Falaye i bɛ se yɔrɔ fɔlɔ min ma a bɛ fɔ yen ma ko poste de police i bɛ cɛ jɔlen yɔrɔ min na marifa b'a bolo dɛ yen ye poste de police ye i b'i kun fɔ yen de fɔlɔ n'i bɔra yen ale b'i bila ka taa bureau d'accueil la accueil kɔrɔ ye min ye baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen olu ka kibaruyaw bɛ sɔrɔ cogo min na sisan kɔnɔna na sa n'i mago bɛ justice ko de la polisi kɔnɔna na kiiri ko police judiciaire bɛ yen Falaye n'i mago t'o la n'i ka fɛn de tununna brigade de recherche bɛ yen n'i mago t'o la fana CI mɔgɔw n'o ye carte d'identité ye o fana bɛ yen ani anw ka mɔgɔw anw bɛ commissaire kɛrɛfɛ Falaye anw de bɛ certificat dilan aw ye ka fɛnw dilan aw ye donc polisi bɛɛ u bɛɛ ka foli bɛ yan Falaye fɛn o fɛn bɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na Falaye ɲuman b'a la kolon b'a la nka bi Mali polisiw kan ka fo minnu bɛ aéroport la o minnu bɛ passeport dilan yɔrɔ o minnu bɛ siraba yɛrɛ kan bi vraiment a denmisɛnninw galabu ka kɛnɛ u ye baara in faamuya yɛrɛ wa n'i taara commissariat kɔnɔ bi bonya ni karama bɛ yen a ma fɔ a bɛɛ ka ɲi dɛ nka min bɛ ka kɛ bi yɛlɛma caman donna baara la polisilakaw fɛ yen k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de ka surun jamanadenw na ni finitigi bɛɛ ye o kama kuma caman mɔgɔw mago bɛ se u ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don an b'u fo k'u waleɲuman dɔn